Assalamu alaikum malien chen muso demsen ma kroba aw bela jelen nyankuma aw ni wula aw ni kile aw ni sogoma ani shu abe dépend aw kan laje yoro mina abe dépend fana abe na video laje wati mi fana na aw denken ya balma ke do dressa mementa biye carré biye octobre kalo clé foloy samba flani mo ani saba anya kanu wula dena nage kan tan ani woro ani nage kan tan ani wulon flani nyokonche ka boka boroke aw fe ka essayer ka analyse do ke ani ka information do fana passer parce que kunu agla kunu ni kuna sinimbe amba nyogon soro araba do aka kala telti ka kala ko sobe ndamanya ka foko jugu keleno ka accent bi communication ka information ka donc en fana obligé lendo kana ya ka jugu ka complot ka bela jelen démonter aka stratégie ku da fiana wala sa aw bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na donc video a y'a partager kosɛbɛ an bɛna kuma fɛn minnu kan o ye attaque minnu bɛ ka kɛ sisan Lere Jura ani bi Bamba an bɛna kuma o attaque ninnu de kan ensuite terroristes u bɛ ka communication sugu minnu fana kɛ u ka page sanfɛ u ka page Facebook sanfɛ TikTok ni WhatsApp surtout Twitter kan an bɛna an da maga o fana la ensuite u ka laɲini yɛrɛ jumɛn est-ce que fanga de b'u la u bɛ ka victoire de sɔrɔ u bɛ ka défaite de ta wa an bɛna an da don fana ni Ala sɔnna ma k'a walawala ani nin wulikajɔ ninnu bɛɛ objectif ye jumɛn exactement u sirannen don mun de ɲɛ an bɛna an da maga o fana la ani parce que olu bolo k'olu kɛlen don k'a infiltrer an fana kɛlen don ka terroristes an fana u ka réseau an fana tulo dayɛlɛlen don u ka message minnu bɛ passer an fana b'a intercepter u ye an ɲɛ bɛ message laban minnu na u ka communication kɔnɔna la o ye k'a fɔ ko siran dɔ bɛ yen u sirannen don ni armée malienne tɛna na do Kidal waati laban ninnu kɔnɔna na o siran b'u la fo k'u bɔ k'a fɔ kɛnɛ kan ensuite u ka communication kɛcogo fɛ u bɛ kuma minnu fɔ u ka cɛdenw ye ani u bɛ ka min yira terrain kan ce n'est pas la même chose an y'o fana intercepter an b'o fana da aw kulo kan donc c'est très important vidéo in a y'a partager kosɛbɛ parce que an bɛ kɛlɛ min na kunnafoni di kɛlɛ an b'o waati de la sisan se min t'i ye terrain kan se min t'i ye kɛlɛkɛyɔrɔ la i ma sebaga min sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'o di yɛrɛ ma ni da ani jaw ye ani kunnafoni di cogo ye terroriste b'o de kɔnɔ sisan o la laɲini dɔ b'o fana na o laɲini ni Ala sɔnna ma an b'an da maga o laɲini fana na u ka information ba in u ka nin matraquage médiatique in a kun ye jumɛn an bɛ tila k'an da maga o fana na ani laɲini min fana b'an bolo ka ɲɛsin an ka jamana autorité ma o laɲini an b'o fana kɛ parce que ne ye wele in da a mɛnna k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na sisan il faut une synergie bolodi ɲɔgɔnma kan ka kɛ jamana kunnafoni disobaw walima sɔrɔsiw ka kunnafoni disobaw ani mɔgɔ minnu fana bɛ kunnafoni di ni jamanadenw b'u lamɛn ni jamanadenw b'u ka kunnafoniw faamu synergie kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa kunnafoni jɛlen bɛ se ka bɔ joona teliyala cogo min na parce que fan dɔ in fɛ olu kɛlen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ ka kɔn waati o waati olu de bɛ kɔn Twitter kan olu de bɛ kɔn Facebook kan olu de bɛ kɔn Instagram kan olu de bɛ kɔn fɛn bɛɛ kan ka kunnafoniya jugu cari et de l'autre côté tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ba ti anw ni anw minnu bɛ nin kunnafoni ninnu di ani sanfɛla ni ɲɔgɔn cɛ donc o fana k'o wele fana da ni Ala sɔnna ma pour que parce que fɛn bɛ sen na ne ɲɛ b'a la o don na n y'a fɔ n ko min ka di ne o ye an ka sɔrɔsiw ka communication walima jamana yɛrɛ ministère même ministre de la communication bɛ se ka kɛ o ye jumɛn o ye ka kunnafonidilaw activistes vlogueurs ka o former communication de guerre la alhamdulillah ne bɛ dɔɔni maîtriser a la mais ka mɔgɔw former communication de guerre la o fana b'a to an bɛ se ka jamanadenw hakili sigi ka jamanadenw bilasira ani ka jamana yɛrɛ bilasira mais n'an m'o kɛ parce que jamana in problème ye fɛn dɔ ye fɛn dɔ bɛ fɔ ka fɔ a tɛ kɛ alors que de l'autre côté an ɲɛ b'a la olu bɛ ka fɛn minnu kɛ an bɛ ka u baara kɛ dɔw ye donc vidéo y'a partager kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna an da don ni kunnafoni damadɔ ninnu de la bi an bɛ aw fo k'aw tanu k'aw waleɲuman dɔn k'a ɲini aw fɛ vidéo a ka partager kosɛbɛ an dɛmɛbaga n'an kɔkɔrɔdonbaga n'o ye Cherif Tiamɛ Hayidara kabako fura tigi diabète tension furudimi ensuite impuissance sexuelle n'o ye kulusi jalalagosi bana ye n'o b'aw minnu na a bɛ se ka Cherifukɛ ka mɔgɔw wele 70 08 04 08 70 08 04 08 n'a y'o wele a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na inshallah fura bɛ aw lasɔrɔ cogo min na o bɛ se aw ma o kuma i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na n bɛ
kunnafoni fɔlɔfɔlɔ min di o ye a ye bɛɛ ye parce que n y'o fɔ n ko u bɛ stratégie dɔ de kɔnɔna la n b'a daminɛ stratégie na o de nafa ka bon kosɛbɛ terroristes minnu bɛ terrain kan terroristes politiques ani terroristes comment dirais la terroristes journalistes minnu bɛ ka Mali kɛlɛ nin waati na u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka laɲiniba fɔlɔ o ye jumɛn an bɛ waati min na sisan nɔ o ye ka na ni panique ye jamanaden bɛɛ ka siran jamanaden bɛɛ ka hawuja jamanaden bɛɛ ja ka wuli o ye fɔlɔ filanan ye jumɛn finitigilakaw yɛrɛ bɛɛ ka siran finitigilakaw bɛɛ ka hawuja finitigilakaw bɛɛ ja ka wuli o de la kunnafoni man dɔgɔw bolo foyi man dɔgɔw bolo u b'a bɛɛ kɛ propagandikɛla ye walasa ka an la occuper ka na diversion ka sujet fu dɔ di an ma jaako la o de la a y'a ye surtout bi a y'a ye fɛn min Mali hélico dɔ ye a bɛ ka jigin Segu stade kɔnɔna la hélico jɔlen don mɔgɔw bɛ ka taga filɛ donc u y'a vidéo carin cogo sugu dɔ la k'a kɛ comme si i b'a fɔ ko hélico ka jigin stade kɔnɔ o y'a damana ko wɛrɛ i b'a fɔ hélico jɔlen o y'a damana ko wɛrɛ ou bien fɛn ka ko ta minnu bɔra ni a ye o ye minnu bɛ Mali juguya la olu de grinna k'a bila u ka page n'u ka fɛnw comme si k'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka matériel tɛ ka fonctionner kɛ donc mɔgɔw y'a partager k'a partager alors que mɔgɔw bɛ ka partager waati min na les gens devraient se poser la question mɔgɔw kan ka ɲininkali min k'u jumɛn attendez hein hélico jiginnen stade kɔnɔ mais o kan ka ne kɛ cogo di est-ce que c'est même la peine ne ka n ka temps ba yɛrɛ perdre ninnu kunna de toute façon armée d'état don hélico jiginna a wulila a taara a ta yɔrɔ la deuxièmement mɔgɔw kun kan k'u yɛrɛ ɲininka hélico in jiginna waati jumɛn a jiginna cogo di mɔgɔw fana taara alors que fɛn vidéo min don vidéo in ka ca ni kalo kelen ye hélico min jiginna hélico wulila a taara a ta sira fɛ mais munna a tigi y'a dab'a kama bi k'a ta k'a carin walasa k'aw bɛɛ paniquer o ye jumɛn parce que attaques bɛ u bɛ ka attaques kɛ u bɛ ka vidéo ninnu ta Jurako kuma bɛ sen na Bamako kuma bɛ sen na donc n'a ye nin fara kan a bɛ dɔ fara psychose kan a tigi mago bɛ o de la ka dɔ fara psychose kan o de la armée bɔra k'a fɔ ko u bɛ ka kuma minnu fɔ c'est pas kuma jɔlen tɛ yeah. L'armée est communiquée que, contrairement à la vidéo qui circule sur les réseaux sociaux, l'hélicoptère n'avait aucun problème lorsqu'il atterrissait au stade de Ségou. Aussi, la manœuvre s'est passée il y a plus d'1 mois et non ce dimanche. Est-ce que vous comprenez? Ko hélico min jigina Ségou, terrain konna la ko gɛlɛya foyi kun t'a la problème kun t'a la kun tiɲɛnen t'a kun foyi len tɛ. Wa fana u bɛ ka yaala cogo min na k'a kɛ n'a fɔ ni a kɛra bi kari don o fana tɛ tiɲɛ ye a kɛra a mɛnna a ka ca ni kalo kelen. Donc est-ce que vous voyez? Donc maintenant, armée bɛ entraînement kɛ, armée bɛ simulation kɛ. Hélico bɛ se ka jigin entraînement sen fɛ, a bɛ se ka jigin simulation sen fɛ. Simulation ye jumɛn peut-être ni e tɛ simulation dɔn. Simulation jumɛn? O ye kɛlɛladege ye quoi. Ou bien ka fɛn dɔ ladege. I m'a faamu wa? Par exemple, hélico bɛ se ka simulation bɛ se ka kɛ jumɛn? Mali comment dirais la an ka hélico kan ka taa sauvetage dɔ la, mɔgɔ dɔ tununnen don. Bon n'an bɛ t'o nɔfɛ kungo kɔnɔ an bɛ t'o ɲini cogo di donc dɔ b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ tununnen donc dɔ b'i yɛrɛ k'a ɲinibaga ye donc n'o y'a ɲini waati min na hélico kan ka jigin k'a ta waati min na hélico donc olu de ye simulation ye donc hélico bɛ se ka simulation kɛ avion bɛ se ka simulation ni fɛnw bɛɛ olu kɛ o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'a tiɲɛnen don o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn t'a la o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ a la mais e sɔrɔla e y'a cari fo ka taga ɲininkali ni ɲininkaliw kɛ alors que e dun kan ka dɔn k'a fɔ ko nin ye hélico ka nin ye armée kɔnɔna la n'u ye baaraw ye minnu bɛ kɛ waati o waati et puis hélico jiginnen stade kɔnɔ et aw ye hélico in photo ye stade kɔnɔna la a ye mun y'a la min ye kojugu ye mais a tigi y'a ta pour que ka dɔ fara jatigɛ kan donc mɔgɔ bɛ bin a kɔnɔna la c'est la même chose terroristes bɛ ka o stratégie kelen de jouer i m'a faamu wa o de la u ka vidéo kunkurunin aw ka vidéo fɛn fɛn kɛra kɔsɛn na kɛra leere o u ye min bɔ ko ye banba o u ye min bɔ ko ye jura a b'a vidéo bɛɛ lajɛ a vidéo bɛɛ janyalen 1 minute 20 kelen et puis a vidéo fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a filmer a tɛ k'a filmer jasigi kɔnɔna la i b'a sɔrɔ teliya filmeli don donc est-ce que mɔgɔ min ye sebaaya sɔrɔ terrain kan ka n'i sigi ka yɔrɔ min na k'a ta ye o ka vidéo ka teliya hali a ma se ka tɛmɛ 1 minute kan depuis o yɔrɔ la e kan k'i yɛrɛ ɲininka attention nin ye nin filmer k'a to condition sugu jumɛn na a sirannen de wa a bolibaatɔ de y'a filmer wa a bɛ k'i teliya ka taga de wa les gens devraient se poser ces questions i m'a faamu wa
o filanan sabanan a ye attaque ninnu bɛɛ lajɛ. La majeure partie, par exemple, bi Bamba, an ka Bamba ta dɔrɔn. Vous savez, n'i ye nord ta, zone caman de tun bɛ yen, armée ti yɔrɔ min na a bɛ san 8 bɔ. O san 8 kɔnɔna na, MINUSMA ni terroriste de tun bɛ yen. O san 8 kɔnɔna na, u ɲaamina dugudenw na, o san 8 kɔnɔna na, u infiltré la fan bɛɛ fɛ. O armée tɛ yen, olu de bɛ yen. O de la n y'a fɔ n ka émission dɔ senfɛ. Ngo nous sommes en train de do lu ka tanière kɔnɔna na, lu ka tanière kɔnɔ o ye jumɛn? Kungo wuluni a ka so an bɛ ka don o de kɔnɔna la. Bɛɛ b'a dɔn o waati ma nɔgɔn. An bɛ ka don kungo wuluni ka so kɔnɔ, o de ye rentré dans ka don lu ka tanière kɔnɔna la. N'i bi don yen bɛɛ ale bɛ mabɔ de. N'i bi don yen bɛɛ tiɲɛni de bɛ don ale kun. N'i sera ka don ka t'i sigi i b'ale minɛ o y'a ka soko bannen. Donc o waati kɔnɔna na a bɛ nimakara de la, a firifiritɔ la a bɛ tiɲɛni kɛ. C'est ce o de bɛ ka kɛ sisan an bɛ ka don lu ka tanière de kɔnɔna la. MINUSMA kan minnu bɛ nord na n'an bɛ ka taga récupérer. Aw kan ka fɛn fɔlɔ min faamu o ye jumɛn? Sigiyɔrɔ de don ni an tɛ yen nɔ a bɛ san 8 walima san 9 bɔ anw tɛ yen, MINUSMA de bɛ yen, terroristes de bɛ yen. Donc u b'a yɔrɔ dɔn, u donna population na, u ka infiltrer u bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ensuite leere y'o fan wɛrɛ a y'a jateminɛ attaque ninnu fɛn fɛn bɛ kɛ o t'u ɲaami dugudenw na ka sɔrɔ ka kan attaquer et n'u ye kan attaquer bɛɛ u bɛ civils ta comme bouclier. Population civile u bɛ kɛ bouclier hali u ka vidéo laban min bɛ y'a lajɛ a b'u ye sow ni fɛnw b'u kɛrɛfɛ. Donc u bɛ civils ta comme bouclier. Armée dun bɛ yen ka civils de protéger, armée bɛ yen ka civils de kɔlɔsi. Donc armée bɛna tiri kɛ u ni civils de kan wa avion bɛna u ni civils de bombarder ɲɔgɔn fɛ wa avion bɛ kɛ to de alors que a bɛ yen k'olu de protéger. Et c'est ce qui fait que a y'a lere même yɔrɔ wɛrɛ a y'a ye n'u ye civils ta comme bouclier armée b'u piéger ni jumɛn o ye armée bɛ recul ta. Ni armée ye recul ta u bɛ avancer. Ni armée ye recul ta u bɛ avancer parce que armée bɛ recul ta ka bɔ armée b'a mabɔ dɔɔni parce que ni armée y'a mabɔ dɔɔni bɛ u tugu armée kɔ donc u ni dugu bɛ janya dɔɔni et c'est là avion bɛ sɔrɔ ka don u ni dugu kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ. Maintenant ni avion donna u ni dugu kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ u gɛrɛla kan na u ye 30 secondes 20 secondes yɔrɔnin dɔ filmer k'u to filmer la a ye vidéo laban ye u bɛ filmer na waati min na avion y'u gosi o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw y'u pousser ka taga ɲɛfɛ dɔɔni n'an ka mɔgɔw y'u pousser ka taga ɲɛfɛ dɔɔni olu b'u mabɔ dugu la maintenant n'u y'u mabɔ dugu la avion bɛ don u ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ donc comme ça u tɛ se ka boli ka segin ka na dugu kɔnɔ bilen k'a fɔ k'u bɛ civils ta comme bouclier o la armée b'u bombarder yen nɔ o bombardeling de kɔnɔna la a b'a ye ka fɛn caman bɛ tiɲɛ et minnu bɛ ɲɛfɛ olu b'u kunbɛn et o waati de u bɛ boli o waati de piri a b'u ka fɛn ninnu bɛɛ la u bɛ boli piri k'a b'a sɔrɔ u tɛla u bɛ boli o waati de. Donc armée ka mission ye ka ca ka tɛmɛ olu ka mission kan olu ka mission ye jumɛn n'u bɛ na fɔlɔ kamikaze n'u bɛ na fɔlɔ mobili 3 mobili 4 u bɛ se ka bombe caman don kɔnɔ ani mɔgɔw u bɛ taga u b'u yɛrɛ fodon olu ka sirati civil la u ka sirati militaire la u b'u yɛrɛ fodon. Donc armée bɛ yen ka civil kɔlɔsi armée bɛ yen ka population kɔlɔsi armée bɛ yen ka kɛlɛ fana kɛ alors que ninnu dun bɛ na de parce que n'o de fɔ a ye terroristes ninnu olu dun u tɛ fɛn kalama olu dun bɛ na de pour que ka sa dɔrɔn o bɛ nale ka mɔgɔ 40 saraka olu ka sa walasa u bɛ se ka 30 secondes sɔrɔ yɔrɔnin dɔ la ka vidéo kunkurunin dɔ ta aw kan ka faamu an bɛ kɛlɛ sugu min kɔnɔ quoi o bɛ mugu jugu dɔw yɛrɛ la mobili 3 mobili 4 moto mɔgɔ 40 o bɛ n'a yɛrɛ faga walasa u bɛ se ka 30 secondes sɔrɔ ka filmeli kɛ o 30 secondes filmeli u bɛ sɔrɔ k'o carin fanw fɛ et ensuite min bɛ filmeli kɛ o bɛ boli de ni aviation ye bombardeli daminɛ tɔw bɛ taga an m'u ye yɔrɔ si la ko armée ye recul ta dɔɔni pour que u bɛ se k'u mabɔ population civile la k'u mabɔ civil la k'u ye 30 minutes ou bien 15 minutes kɛ an ka kan dɔ kɔnɔ a tɛ yen u tɛ se ka minɛ k'u sigi u tɛ se ka mɛn a kɔnɔna la est-ce que vous comprenez? Donc kɛlɛ min bɛ ka kɛ nin cogoya la tantɔ donc ne ye vidéo dɔ ye dɔrɔn a cɛ a bɛ kɛ cogo di an ka mɔgɔw yɛrɛ ninnu don ka nɔgɔ an ka kan kɔnɔ oui c'est vrai
u bɛ gɛrɛ kan na mais e kan ka dɔn cogo di u bɛ gɛrɛ kan na parce que n y'o de fɔ c'est des zones de zone minnu bɛ yen nɔ n'u ye temps sɔrɔ k'u sigi ka complicité ni fɛnw kɛ dugu kɔnɔ donc n'u donna dugu kɔnɔ armée tɛ se k'u bombarder k'u to dugu kɔnɔ armée tɛ se k'a ka arme lourde utiliser o contre la ka dugu ci ninnu fɛ o donc armée bɛ reculer walasa k'u nɛgɛ ka na kan ma u bɛ gɛrɛ kan na waati min na a bɛ k'olu yɛrɛ kɔnɔ ko armée bolila u ye sɛbɛnka ni fɛn sɔrɔ o waati ɲɛfɛmɔgɔw b'u kunbɛn avion bɛ don u ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni bɛ kɛ et c'est comme ça que comment dirait là a b'a ye u 30 secondes ni 15 secondes ni fɛn sɔrɔ u ka vidéo si laban u bɛ fɛn o fɛn filmer u t'a si suite di kelen u bɛ fɛn o fɛn filmer u t'a si suite di jamais u ye kan o ko k'u ye kan o kan minɛ u taara don yɔrɔ la k'o filmer u t'a si yɔrɔ tɔw bɔ tuguni fila alors ça veut dire qu'il y a quelque chose qui cloche u labɛnnen don parce que sisan page Facebook b'u bolo bi de ne y'u suit k'u suit u ka page Facebook kan n tɛna u ka groupe tɔgɔ fɔ kidalika ninnu ne y'u suit u ka tɔn fila kan Ansardine ka groupe Ansardine ni fɛn ninnu ne y'u suit bi sinon diɲɛ don o don chaque 30 minutes u bɛ publication dɔ kɛ k'a fɛn dɔ kɛ mais bi heure 4 heure 8 u tɛ fɛn bila et bi n y'a ye u ka o page de kan u bɛ ka kule da olu yɛrɛ y'a sɛbɛn terroristes yɛrɛ ka taga sɛbɛn u ka page kan ko urgent ko Kidali menacelen don a b'u ka page de kan olu minnu bɛ deli ka vidéo kunkurun fɔ ma olu de kɛlen don ka taa sɛbɛn u ka page kan ko urgent ko Kidali menacelen don aw minnu ye taara se ka taa aw minnu sera ka se aw ɲumanna ko aw ko k'aw sera Jura aw ko k'aw sera Lere aw ko k'aw sera Bamba mais aw bɛ ka kule ko urgent ko Kidali menacelen don donc ça veut dire que aw bɛ ka se min fɔ en réalité se tɛ aw ye deuxièmement u bɛ vidéo kunkurun ni fɛnw yɛrɛ ka taga don maliyɛn bɛɛ kunna walasa mɔgɔw ka siran i n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka fɔ cogo min na an ka cessez-le-feu ɲini an ka nin ɲini donc mɔgɔw k'a fɔ vraiment mɔgɔw sata bɛ ka ca mɔgɔw banata bɛ ka ca alors que olu yɛrɛ fɛ yen aujourd'hui effectif ko b'olu la effectif ko b'olu la mun na n y'a fɔ n ko effectif ko b'u la ne b'a bɛɛ ta u yɛrɛ de ka source la mun na n y'a fɔ n ko effectif ko b'u la n bɛna yira o la sisan olu de b'u ka mɔgɔw wele ko les conditions de vie extrêmes k'u ka mɔgɔw ka jɛ n'a ye côtoyer la souffrance physique et psychologique k'u ka mɔgɔw ka jɛ ni o ye donc ça veut dire quoi ça veut dire que ils souffrent 10 fois plus que ka tɛmɛ anw kan ça veut dire que u bɛ ka perte min ta a ka ca siɲɛ 10 ka tɛmɛ anw ka perte kan ça veut dire que u sirannen don siɲɛ 100 ka tɛmɛ anw ka siran kan ça veut dire que mɔgɔ ko bolo la siɲɛ 100 ka tɛmɛ anw kan c'est ça la réalité c'est ça la réalité k'a fɔ c'est ça la réalité perte min bɛ ka du kun o ka ca ni anw ta ye siɲɛ 100 mais olu bolo parce que mɔgɔ tɛ min faamu n'u olu la n bɛ nale transition kɛ ka na o ka objectif principal la mun na u bɛ ka taa gosili ni ka fɛnw kɔ wala n bɛna transition kɛ ka don o kɔnɔ sisan vidéo y'a partage kosɛbɛ c'est très important parce que olu bolo se o se b'u ye mɔgɔ o mɔgɔ b'u bolo arme fɛn fɛn b'u bolo a arme n'a mɔgɔ na a bɛɛ dabɔra ka Kidali le protéger parce que Kidali Yadi Agali bɛ Kidali Amadou Koufa bɛ Kidali terroriste tɔw bɛɛ bɛ yen Kidali Ansardine n'o ye ACA ye Ansardine o bɛ Kidali le Kidali Bilal Aga Sherifu bɛ yen de donc c'est comme si terroriste bɛ mɔgɔ o mɔgɔ protéger terroriste bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ fɛn fɛn ka bon terroriste bolo o bɛɛ maralen b'u bolo Kidali bɛɛ b'a dɔn n'aw bɛ taga kɛlɛ la kɛlɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ walasa k'o yɔrɔ protéger n'o ye base ye n'o ye QG fɛn bɛɛ bɛ kɛ k'o protéger maintenant pour que k'o yɔrɔ protéger aw bɛ mun kɛ vous maintenez la violence loin de votre base est-ce que aw bɛ ka faamu aw bɛ kɛlɛ yɔrɔ janya aw ka so la parce que ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka so o de ka so bɛ ci ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka so
o de ka sira bɛ tiɲɛ ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka so o de ye dɔgɔnin ou bien a muso n'a denw bɛ se ka sa ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka so kɔngɔ bɛ na yen de ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ min ka so o de ka mɔgɔ bɛ se ka minɛ donc terroriste ka ɲɛmɔgɔ bɛ Kidal donc u tɛ fɛ kɛlɛ ka kɛ Kidal u tɛ fɛ kɛlɛ ka kɛ Kidal zone na parce que ni kɛlɛ kɛra yen terroriste ɲɛmɔgɔ bɛna obligé ka boli ka taga yɔrɔ wɛrɛ ni kɛlɛ kɛra yen olu ka so bɛ obligé u ka so bɛna tiɲɛ ni kɛlɛ kɛra yen tɔw bɛ ka kɛ réfugié cogo min na olu fana terroriste somɔgɔw bɛna kɛ réfugié sala comme ça donc u bɛ taga ni kɛlɛ yɔrɔ jan o la hali ni olu bɛɛ bɛ sa u bɛ taa sa yɔrɔ jan o la négociation ni défaite bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ négociation ni défaite bɛɛ kɛra k'olu to yɔrɔ jan mais u yɛrɛ ka base fɛn tɛ yen sɔrɔ ils sont méchants hein ils sont méchants est-ce que a bɛ k'u ka logique ye Yadagali ne Kufa font tout pour que kɛlɛ kana kɛ Kidal pour que mankan kana wuli Kidal pour que armée kana se Kidal parce que olu ka taga armée kunbɛn ɲɛfɛ Yadagali ne Kufa b'o faamu ka tɛmɛ olu kana fɔ bɛna armée kɛlɛ Kidal parce que Yadagali bolo ale yɛrɛ somɔgɔw bɛ Kidal imagine ce qu'il fait à Kufa a bɛ Kufa nɛgɛ o ka taa kɛlɛ k'a ka so mais a yɛrɛ tɛ sɔn kɛlɛ ka kɛ ale ka so ni kɛlɛ sɔrɔna Yadagali ka so labɛn Yadagali bɛ kɛlɛ pousser ka taa ɲɛfɛ mais a bɛ Kufa nɛgɛ o ka taa kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ka so centre kɔnɔ voyez ce que ces gens-là ont comme mentalité comme stratégie donc ni e mɔgɔ min fana m'a faamu e b'a fɔ tiɲɛ an bɛ fɛ ka taa Kidal attaque nu fɛnw bɛ ka caya dɔwɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔ min b'u bolo marifa min b'u bolo se fɛn fɛn b'u ye u bɛ fɛ k'o bɛɛ de kɛ ka armée kunbɛn sira fɛ an kana taa sigi Kidal o kɔrɔ ye jumɛn an bɛ se Kidal yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ tɔ tɛ yen bilen arme t'u bolo bilen mɔgɔ t'u bolo bilen terroriste t'u bolo bilen c'est ça o de bɛ sen na c'est comme si an ni terroriste kan ka kɛlɛ min kɛ Kidal an ni terroriste filɛ k'o kɛlɛ de kɛ Bamba an ni terroriste kan ka kɛlɛ min kɛ Kidal an ni terroriste filɛ k'o kɛlɛ de kɛ Jura an ni terroriste kan ka kɛlɛ min kɛ Kidal an ni terroriste filɛ k'o kɛlɛ de kɛ Lere donc c'est comme si Kidal ta kɛlɛ tɛ na kɛ yen tuguni parce que o b'a sɔrɔ terroriste banna u bolila c'est comme si ni mɔgɔ dɔ k'i ma pour que i ka nin fɛn kɛ f'i ka taama ne su ka fɔlɔ sinon i tɛ nin fɛn sɔrɔ donc i bɛ taama o kan ka sɔrɔ ka taga c'est ça l'idée terroriste ka réflexion filɛ nin ye u bɛ ka baara kɛ tan de o de la mɔgɔ dɔ bɛ k'a fɔ ko munna armée tɛ offensive kɛ parce que ils savent que armée bɛ nalen donc mieux vaut i kana kunbɛnli kɛ yanni u ka se i fɛ yen u b'o logique de kɔnɔna la donc épargnez Kidal parce que n y'o fɔ aw ye Kidal est le nid du terrorisme Kidal est le QG du terrorisme Kidal est la base du terrorisme est-ce que vous comprenez si jamais ni armée donna Kidal a y'a fɔ ne de y'a fɔ ni armée donna Kidal o tɛ armée kɛlɛ parce que armée bɛ don Kidal waati min na o b'a sɔrɔ kɛlɛkɛlaw tɛ yen bilen o b'a sɔrɔ kɛlɛkɛla bɛɛ bolila ka taa mais en attendant armée ka se Kidal kɛlɛkɛla tɔ min bɛ yen arme tɔ min b'u bolo minɛn c'est comme si ko ni gɛlɛnni ma fɛn fɛn kɛ a ba ka tigɛ fɛn foro fɛn dɔ la k'a tɛ se k'o c'est comme si se o se de bɛn san 8 kɔnɔna na u ye arme fɛn fɛn sɔrɔ san 8 kɔnɔna na u ye fɛn fɛn labɛn u bɛ k'o bɛɛ de kɛ k'an ka armée kunbɛn sira fɛ et armée bɛ k'o de détruire ka taa j'ai pas dit ça va être facile ne m'a fɔ k'a bɛ nɔgɔya non a bɛ gɛlɛya mais armée bɛ ka avancer u tɛ ka se ka jɔli kɛ o et pour que ka armée empêcher yanni an ka se Kidal u yɛrɛ ɲuman MINUSMA o ka taali ka prolonger parce que o fana bɛ ko in na kosɛbɛ parce que olu mago bɛ sisan armée fana k'a fɔ ko ale ye guerre déclarée ani terroriste kɛlɛkɛla ninnu ɲɔgɔn cɛ sisan pour que MINUSMA bɛ se ka kuma pour que conseil de sécurité bɛ ka kuma donc o de la u bɛ dɔ fara kɛlɛ fanga kan olu bolo u bɛna anw digi fo k'anw dɛsɛ anw ka fɔ n'olu bɛ kɛlɛ la pour que mɔgɔ wɛrɛ bɛna da don a la o de la armée tɛ ka kuma armée avance est-ce que vous comprenez donc u bɛ fɛn bɛɛ kɛ yanni MINUSMA ka retrait ka bɔ u bɛna u se ye fɛn o fɛn ye violence la u se ye fɛn o fɛn ye kɛlɛ la c'est à dire aw ɲɛ bɛ min na tantôt se wɛrɛ t'u ye kɛlɛ min kɛ u bɛ k'o de kɛ sisan se wɛrɛ foyi t'u ye kɛlɛ min kɛ u bɛ k'o de kɛ wa dɛmɛbagaw bɛ se k'u dɛmɛ fɛn o fɛn na n'o ye Faransi ye n'o ye jamana wɛrɛw olu bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo olu fana bɛ k'u ka dɛmɛ kɛ de u seko n'u damayira la terroriste nin waati na walasa u bɛ se ka tiɲɛni kɛ don Mali ko cogo min na faut pas que vous oubliez ça aussi parce que a kana k'a kɔnɔ ko ani a bɛ to ka minnu ye k'u yɛrɛ fili an n'olu dɔrɔn tɛ dɛ Faransi bɛ yen mercenaires bɛ yen jamana wɛrɛw bɛ yen donc olu fana se ye fɛn o fɛn olu fana bɛ k'o bɛɛ de di terroriste ma nin waati na pour que jumɛn
an kana Kidal ni Aguelhok ni Tessale ti sɔrɔ. Est-ce que vous comprenez? Donc o la kan k'a dɔn ko a man kan tɛ ka dɔgɔya. O de la u kɛlen don ka sisan wari caman ani mɔgɔ caman recruter information fana la. Facebook u bɛ Facebook kan cogo min na u bɛ Twitter ka ten u bɛ TikTok fana ka ten parce que u b'a dɔn mɔgɔ min b'a dɔn ni statistique bɛ mɔgɔ bolo i b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛ yɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min kan kosɛbɛ o ye Facebook ye. Ni Facebook bɔra yen TikTok, ensuite YouTube et Twitter u b'o utiliser jamana wɛrɛ mɔgɔw par exemple Nations Unies ni Union Européenne u bɛ Twitter utiliser olu de kama. Et n'i taara Twitter fana kan u ka faux compte min bɛ yen c'est pas petit u bɛ tilen k'u ka message dɔrɔn de véhiculer. Et Facebook aussi ainsi de suite pareil. Donc 108 mais a yɛrɛ ɲininka dɔrɔn waati min na se tun bɛ ni mɔgɔ ninnu ye est ce que u ka kunnafoni di barika tun ka bon i n'a fɔ sisan? Non. U tun bɛ position de force la waati min na est ce que u ka kunnafoni di barika tun ka bon i n'a fɔ sisan? Non. Alors mun de la u ka kunnafoni di barika ka bon sisan u ka propagande ka bon sisan? Parce que u bɛ fɛ k'e lasira. Sɔrɔsika min bɛ ka taa kɛlɛ kɛ u bɛ fɛ k'u lasira. Ɲɛmɔgɔ min bɛ décision ta u bɛ fɛ k'u lasira. Ne yɛrɛ min bɛ kuma u bɛ fɛ ka ne lasira. Psychologiquement ka ne sɔrɔ n'u ye ne sɔrɔ psychologiquement ne fari fagalen dusukasilen bɛna kuma aw ye. Ne bɛna fɔ aw ye maliyɛnw tun foyi ma ɲi armée yɛrɛ munna armée bɛ kɛ armée na munna nin bɛ kɛ nin na ni ne ye n sigi k'o fɔ aw ye aw minnu bɛ ka lamɛn aw fana bɛna commencer ka douter confusion bɛna na aw hakili la u ka laɲini ye o de ye. U ka laɲini ye o de ye sinon ni se b'u ye sisan b'a sɔrɔ u bɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ attaquer ni se de tun b'u ye sisan b'a sɔrɔ u y'a bɛɛ minɛ k'u sigi mais se t'u ye. O de la u bɛ n bɛ segin a kan kosɛbɛ nin yɔrɔ ni mɔgɔw kan ka nin yɔrɔ de faamu u ka attaque la. Se de t'u ye o de la n'u bɛ attaque kɛ waati o waati diɲɛ don o don u bɛ civils de utiliser comme bouclier civils utiliser comme bouclier o ye jumɛn o ye ka t'u dogo duguladenw kɔfɛ ka attaque kɛ u b'o kɛ cogo di o ye ka taga u ɲami dugu kɔnɔna ni fɛnw na ka t'u jɔ dugu sow ni fɛnw kɔfɛ ka armée bɔ k'an ka kanw bɔ. On répond an bɛ sow ci an bɛ terroriste kelen faga an bɛ civil 5 faga soit an bɛ taga ɲɛfɛ dɔɔni k'u nɛgɛ u ka na u n'u avancera ka bɔ sow ni civils kɛrɛfɛ waati min na avion bɛ don u ni so ni ɲɔgɔn cɛ olu b'o gosi o la n'u ko k'u bɛ na yan fɛ tuguni u tɛ se ka taa o la u bɛ boli. O de la u ka vidéo bɛɛ 30 secondes 1 minute a vidéo si jɔlen tɛ a bɛɛ bɛ yɛrɛ et puis a bɛɛ ka teli et puis si vous comprenez. Donc u bɛ nin stratégie ninnu de kɔnɔna la. O de la ne ko il est très important anw minnu bɛ kuma anw minnu bɛ information na anw de bɛ se k'u kɛlɛ à temps ka tɛmɛ armée kan. Parce que u bɛ fɛ ka armée pousser ka armée bila kumaba de la ka armée pousser ka armée bila communiqué ba la et ça aussi c'est pas bon pour l'armée. Et jɔn bɛ se k'o rôle jouer o ye anw de ye o de la ne ko n ko an filɛ nin yɔrɔ min na sisan il faut une synergie entre nous anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ pour donner l'information à temps pour que ka ko yɛrɛ tiɲɛ yira ani pour que k'u ka stratégie k'u ka complot n'u ka fɛnw ka démonter joona ani ka mɔgɔw kisi jawuli ni sira ma. Est-ce que vous comprenez? Donc c'est très important. C'est très important. Bamba armée information de sɔgɔmaden na Bamba. Terroriste fana depuis u solila k'olu ye Bamba minɛ. Après peut-être aw y'a ye a ye vidéo kunkurunin fitinin ye a vidéo nin ma laban a tɔ taara donc a kan k'u ka stratégie faamu o la. Est-ce que vous comprenez? Parce que ni armée bɛ communiquer armée bɛ taa ratissage minnu kɛra an ye mɔgɔ hakɛ min faga o la an ye arme hakɛ minnu minɛ o la armée bɛ communiquer o de kan et puis armée tɛ se ka communiquer ka kuma sugu dɔ fɔ ka kɛlɛ fana to senna jɔn bɛ se k'a fɔ anw de bɛ se k'a fɔ a fɔcogo fana la. Donc c'est très important ni synergie in ka kɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la ni synergie in tɛ o de ye problème bɛɛ sisan ni synergie in tɛ o de ye problème bɛɛ sisan ni ni synergie in kɛra yen parce que c'est vrai armée bɛ conférence de presse ni fɛn ninnu kɛ mais moi je pense anw bɛ nin émission minnu kɛ a bɛ taga plus de 10 fois plus de 20 fois ka tɛmɛ olu ka conférence de presse kan
a bɛ faamu a bɛ lamɛn plus de 10 fois 20 fois ka tɛmɛ olu ka conférence de presse kan. Donc an ka ɲɔgɔn ka potentiel utiliser a b'an dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔ kosɛbɛ. An ka ɲɔgɔn ka potentiel utiliser a b'an dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔ parce que mɔgɔ caman b'an contre la. Serge Daniel de kelen don terroristes ka porte-parole ye bi. RFI kelen don ka porte-parole ye bi. France 24 kelen don ka porte-parole ye bi. Olu b'a bila Twitter kan Malien bolon kelen don ka porte-parole ye. Facebook fana ka pareil. An de bɛ se ka olu lajɔ. Donc n bɛ fɛ ka min fɔ ye pour que ka bɔ vidéo kɔnɔna la bɛɛ k'i hakili sigi. N ye nin stratégie ni fɛn ninnu ɲɛfɔ aw ye pour que aw ka faamu ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na. U sirannen don, u ja tigɛlen don. F'u taara ngalon tigɛ kuma min bɛ ka yala Kidali kɔnɔ n bɛ ka kuma aw fɛ nin waati min na sisan. Wallahi n y'a ta u yɛrɛ ka source de kan kuma min bɛ ka yala Kidali kɔnɔ nin waati in na ko Mali ni Burkina ni Niger ye bɛnbɛnbɛn kɛ ko u coalition formée olu contre la terroristes contre la. Donc k'u bɛ communauté internationale wele o ka impliquer joona. Ko Kidali ye duguni fitinin ko ni jamana saba b'a fɔ k'a bɛ jɛ olu la. Jamana saba tɛ dɛ min bɛ yen ne b'a dɔn mais ne dati maga la. Convoi min bɛ yen ne b'a dɔn ne dati maga la. U sirannen don convoi min ɲɛ ne b'a dɔn ne dati maga la. Convoi in arme minnu b'a kɔnɔna na ani avion minnu ne dati maga la. N'a kuma fɔ don sera arme fɛ don min na arme b'a fɔ olu b'a dɔn. Mais comme u bɛ fɛ ka arme de rabaisser k'a kɛ i n'a fɔ ni arme ser'olu la waati o waati se ka arme dɔrɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛ sen b'a la. O jatigɛ n'o siran de bɛ ka munumunu ka fan bɛɛ fɛ u ka page kan, u ka page Facebook kan, u ka TikTok kan, u ka Twitter kan, o de jatigɛ b'u la nin waati na. O de la depuis a ka ca ni heure 8 u ye Bamako kuma jɔ. U taara Bamako ta kɛ mais u ye Bamako kuma jɔ ka fɛn bɛɛ jɔ k'u sirannen don armée bɛna don Kidali u sirannen don. Parce que n y'o fɔ aw ye n ko Kidali ye terroristes ka ɲa de dalen bɛ Kidali. Yadagali bɛ yen, Amadou Koufa bɛ yen. Ni an donna Kidali o Yadagali ko ni Amadou Koufa ko o y'o nɔgɔyalen. Parce que n'aw mɛn HCIA dɔwɛrɛ tɛ Ansar de don, Ansar al-Sharia. Wa Ansar al-Sharia sigilen bɛ Kidali dugu kɔnɔna la. Et cible ye Kidali le, objectif ye Kidali le pour que Yadi ni Amadou Koufa k'olu bɔ yen. N'o kɛra attaque tɛ labɛn ka taa yɔrɔ la bilen. En clair, donc soyez sûr que ni sebaga ya b'a sɔrɔ. Wa soyez sûr que aw ka sira n'a ka jatigɛ tɛ armée arrangée. Wa soyez sûr que aw kan ka an bɛ kan ka min bila an kunna nin waati na an ka sira ni an ka jatigɛ tɛ armée arrangée. An ka panique tɛ armée arrangée. An ka weleliba tɛ armée arrangée. An ka vidéo kirikara n'a partageli tɛ armée arrangée. Wa hali ko bɛ yɛrɛ ɲɛɲini n'a dɔnni o tɛ armée arrangée nin waati na. Armée bi kɛlɛ la u bɛ ka victoire kɛ u bɛ ka sebaga sɔrɔ. Mais n'o fɔ aw ye n ko jugu bɛ taa mɔgɔ 40 bila ka sa. U bɛ mɔgɔ 40 bɛ mugu jugu dɔw yɛrɛ la ka t'u yɛrɛ exploser kan da la pour que u bɛ se ka 30 secondes sɔrɔ k'o filmer. An terroristes de bɛ ɲɔgɔn na aw kana ɲinɛ dɛ. Olu ka o 30 secondes vidéo u mago b'o la ka tɛmɛ u ka cɛ kɛlɛkɛden fɛn fɛn taara ka taa kɛlɛ kɛ. Donc a kan ka dɔn ko c'est différent. Mɔgɔ 100 taara walasa 40 ka se ka sa ou bien mɔgɔ 100 taara 99 ka sa walasa kelen min b'a la o ka se ka 30 secondes sɔrɔ ka filmeli kɛ. Ani aw minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa ninnu kana se civil ma i b'a dɔn aw tɛ kelen ye. Olu bolo n'olu ye 30 secondes de vidéo sɔrɔ o de ye victoire ye olu bolo parce que u bɛ taa nkalon caman tigɛ ka fara a kan. Anw dun n'an sera k'an ka kan minɛ ka civil protéger olu de y'an ka victoire ye. C'est différent. Donc a ye vidéo ninnu kunkurun ninnu fɛn u bɛ ka minnu kɛ a y'a faamu a dɔw ye yɔrɔ wɛrɛ vidéo ninnu fɛn ensuite ani u b'a sɔrɔ nin sɔrɔ cogo min na an bɛ k'olu de ɲɛfɔ aw ye. Armée tɛ se ka terroristes to dugu kɔnɔ k'u b'u bɔ. Très important. Donc vidéo y'a partagé kosɛbɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka faamu fɛn min bɛ exactement. Terroristes de sirannen don bi ka tɛmɛ anw kan. Olu de paniquelen don bi ka tɛmɛ anw kan. Olu de ka jama ka dɔgɔ bi ka tɛmɛ anw kan. Olu de ka mɔgɔ sata ka ca. Olu de ka mobili tiɲɛta ka ca. Filiyatɔ ka ca olu de kɔ. Très important. A k'an bɛn jima. Salam alaikum.